مخلصا وكان رسولا نبيا وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا وهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا واذكر في كتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. الحمد لله ثم الحمد لله. Qur'anu dakuriyaŋo bilabilali bamanaŋa la ni a fomo tafsiru ka wala kuruna siŋoro na fomo tafsiru Qur'anu sulan tali konodona na fomo surat Maryama kara aya mugan ani nanna na kunu no ye fanadaha min tahtiha la tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Karai Qur'anu sulan tani konodona aya mugan ani nanina jokara ale de la jokaraw mina kuma bɛ nabiyullahi atwan le Isa ale ba ne ye Maryama ye ale ka bila alamaw ka minɛnw kɔnɔ ala ɲinibaw ka minɛnw kɔnɔ kabini a fitini an k'o sɔrɔla a ba de fɛ a ba ye layidu ta Ala subhanahu wa ta'ala ye a bɛ suratul Ala Imran kɔnɔ ni nazartu laka ma fi batni muharraran o ye a woloba mankan ye ko Ala ne gɛrɛsɛgɛ mɛ den min na kɔni n'a nana fiɲɛ sɔrɔ ne kɔni b'a fɛ k'a bila Ala baara dama de la k'a bila Ala baara dama na n'o ye layidu ye na kɛ diɲɛ ɲinina ye o ye ne kaŋaniya ye den kɔni a y'o dafalen min do a y'o sarangana min kɛ masangala la ni den nana den kɛra muso ye min kɛ ko Ala o da to an sago a ko Ala wa kɛmɛ muso ye dɛ o b'a jira k'a fɔ ba yɛrɛ jigi dan kun bɛ min ka o ye denkɛ ye min n'o ka alamaya bɛ se a seyɔrɔ la ka d'a kan Ala ka kiraya tafangaw a doniw a t'o da muso kun doni min bɛ muso kun diɲɛ kɔnɔ ya o dɔnnen do Ala ko ne y'a faamu cɛ ni muso tɛ kelen ye o kumana hali bi ba in ka duwawu min bɛ Maryama nɔfɛ nka ba ka laɲini kun ye cɛ de ka na nka a ma kɛ cɛ ye Ala ko ne y'a faamu cɛ ni muso tɛ kelen ni Ala b'o dɔn nka o n'a ta bɛɛ i ya dafalen min do wala mɛ sarangana min kɛ a minɛnen do ani miiriya n'o hakilila ka ba ye Maryama bila diinɛmaw ka bolo kan u k'a ladon o hakili to a la Zakariyaw min ni ale ka Ala deli n'a ka kasi Ala dala sula in yɛrɛ sina ka daminɛ o la zikiru rahmati abdika rahmati abdahu Zakariya zikiru rahmati rabbika abdahu Zakariya sula yɛrɛ daminɛ o de ye an y'a jira la k'a fɔ Zakariyaw ka dusu sɔrɔ k'o duwawu kɛ
ka dengo la k'a sɔrɔ ale yɛrɛ kɔrɔla ka ban muso fana ma deli ka kɔnta k'a tiɲɛ n'a fɔ o ma kɔnɔmuso ka d'a ka jagaja yɛrɛ ye marama k'o to lamɔ n'a bolo wari don a bɛ taa dumunifɛn dɔw sɔrɔ yen o tɛ sɔrɔ jamana kaw don n'a ye mara b'a fɔ nin ye mɔra ala fa fɛ o tuma zagaraw ka o lahala ye marama n'a ka denmisɛnya kɔrɔ o ye danganiya d'a ma o ye tigɛnka d'a ma k'a fɔ fɛn min mata min ye masa bɛ se k'o ko ye fiɲɛ o kama ara ye su duwawu kan ni kasi yɛrɛ ye sɛbɛko yɛrɛ la min yɛrɛ jɔrɔ tun bɛ na o ye ne zagaraw taatɔ filɛ ala gafew bɛ yan ala baaraw bɛ yan jeni minnu tɛ ne kɔfɛ ala ni ma den sɔrɔ n muso yɛrɛ kɔnɔ ye siw jɛra kaban o tuma e masa min y'a turu marama kɔrɔ jiriden na dumunifɛn na k'a sɔrɔ o tɛ sɔrɔ an ka jamana kan waati o tuma na k'a dɔn ne yɛrɛ kɔni bɛ lahalaya la maa tɛ denko fɔ bilen wa ne muso ma deli ka kɔnɔ ta janko ka cɛ o tuma na o ye ne ma ka si la dɛ i ye sokolaw i dɛsɛ ko tɛ yen ala nana zagaraw fana gɛrisigɛ denkɛ la k'o tɔgɔ da yaya ala deli minnu ni a bɛɛ ka ɲɔgɔn ɲɛ ye ka taa dɔgɔ ɲugu dɔgɔ ɲagaɲaga wuli an y'a jira k'a fɔ an yuru minnu ye kuranɛ kalama an bɛ muhamadu nɔfɛ maaw ye ni muhamadu mana an kala fɛn wɛrɛ la ala deli kɔ siw tile i taamatɔ ye sigilen ala kɛra nana an kala o de la sallallahu alaihi wasallam adamaden n'i ka keguya ani ka dɔnni ani ka ɲɛmajɔ ni basigi ani hakilitigiya i ka foyi tɛ foyi ye ni min sara ala la o kuma na mariyama ka o lahalaya min ye jagaja bila wele la o kuma na o mariyama kelen hali bi ba ye min nata ba ka nata o bɛna fɔ mɔden ne la sisan o kɔrɔ mariyama ba ka nata ye denkɛ ye nka min sɔrɔla o kɛra muso ye o hali bi duwawu min kɛra mariyama fɛ o kuma na mariyama ba in yɛrɛ dusu a yi ne tun bɛ min o tɛ ne nka ala kɛra nin ala ko ale sa sɛgɛrɛ kelen sa cɛ ni muso tɛ kelen ye ne ala ɲɛ b'a la o tuma o mariyama ni ala nana den di o ma k'a sɔrɔ a ma cɛ dɔn jagoya la o tɛ bala maa na dɛ ale yɛrɛ mariyama min y'o ye o tɛ balali la nka ko maa kɛ cogo cogo ni a kɛ kuma dɔw la a dɔbɔ kuma dɔw jagoya la i yɛrɛ bɛ kuma dɔw fɔ o kama a yɛrɛ ka kabako dakuruɲɛw tɛmɛna k'a fɔ ala o bɛ kɛ cogo di ne ma tiɲɛ dɔn n tɛ sunguruba ye n bɛna den sɔrɔ cogo di jango denkɛ lama ala ko ka nɔgɔn ne ala bolo mariyama dumuni min n'ale tun b'o sɔrɔ k'a sɔrɔ waati tɛ n'ale na den sɔrɔ k'a sɔrɔ ma cɛ dɔn o balali la wa ka d'a kan masa in ye kabako jira lajɛ ni waati cɛw fo k'o kabako ninnu kɛ ka maa wɛrɛ bila duwawu la ka kuma yahudiyaw minnu karamɔgɔ minnu ni o y'a sɔrɔ mariyama tiɲɛ don maminɛ kun kɛra yusuf najar n'o de tun ye woro bɔ mariyama nɔfɛ i k'a dɔn k'a fɔ nka furu ma kɛ fɔlɔ ni lahala mɛnɛ ale kɔni ale ta kɛra dusukasi da ye fɔ tuma ni ka furuko yɛrɛ dabila jɔrɔw yɛrɛ ka tigitigi nka ala ye sigo dɔw de jira a la k'a jira k'a fɔ i muso in ye muso sani yɛrɛ ye gasigɛle min nana e ma ta tɛ ne yɛrɛ ala ka latigɛ don mɛlɛkɛ de nana yusufa la faamuya sigo la o la a ka maminɛ cɛ kɔni n'i y'a ye nabila isa sɔrɔlen kɔrɔ kɔ cɛ in sɔrɔla k'a furu o ye nin de kɔntɛ
cera ko murtira kale talabli ha ay sugo mieno yalla famia o kamo nabila isa ka kisa bolen ngoro koy ala sorla ka marema furu dingen nan ni dimso fla soro yakubu ni shamoun ni yusha dingen sama ndo bono dimso flan asia ni lydia abalom so flan doy nabila atoy marema furuce yusufu diwnye isaka kabako soroli kofe marema furula yusufa mo ka denu nun doro cedo lahalami ni atlobe o fogala marema kunga deka damo ka soro chema do abe makorowla ancien testament na no kera aw yahudiyaw wata mashendo de o bajira ka fo kuma nabi nyumanya ala ka kuma nyonya ala ka boronya ala ka kiraya o boto do banasera ka bo ndala pewu ala tigarala aka kujugu chaira kana nyuma ba chaira kamuti ala mo chaira o kuma chete banasera le ble ko sulukulu na nyuma bise ka bo sulukulu la o tamashendo jirata ala andaka maryama e addoy ngawe musuli nga demia kono banasera ka okla cheshi sulukulu dende ndigarala achana sa cheshi tala min sulukulu la kono nyuma bola mana wa innahu la ilmu lis-sa'ati umme suratu zuhur ka ko toydi nabila isa kira wati tamashen ikado wati tamashen wati jume manya alama ya kira ya oboli bana sallallahu ka ko bonela pew kana ke beje kada ka folo bana sallallahu de krengere no fogu jama afo ko on ala diwni on chrétien on yawdi on de ala diwni kada ka ni on fo joy ba soro atafa kira kuma woso do kumula ta ko li ala diwni ana ala teru aya yara blo joro mina ngalo no waru ka kutacha ko jugu wa abota bla ka blo la feu aya sigo kade ni mbogotini ko ne kono soro ka soro chema samo ayo aya si ko ka wati sira aka no ma bani kira bani aka blo la wati of ma isaka soro maria de la nala ka latiya ka soro amma kani bana sira la ka che ka jenyo nyanye ine do afo wati sira qur'ana o do fo wa innahu la ilmun lis-sa'ati wati min go fara no bana sira ka kira bo shili tambashen ko mbo tigi bina de soro ka soro macce don o isana na de no isana na kun o mana o isa to no na de soro che mana musomana albi na nyuma sulukolo de be ufe koi kamo imam mahdi awara ko isa alama de ndara de koi ne de zoro albi bana sala ko buya do turai ndara de e fana sulukolo la ndabo ko kuma isa fana ma de zoro ndara de ala maya tara o tamashene pe ma nabila isa amade zoro no rabora isa mana maryama ya lillah alamiyani no de ka anamade ka yar saniya ka iduskun ka bla ala ka noraw ala ka barkaw o minanye o ka jiga kono
اه ولا هلا يا سورة تحريم ولا بونا أباي كافو ضرب الله مثلا للمؤمنين امرأة فرعون أبو فقطة كسروا كافو ومريم ابنة إمران التي أحسنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين هم من مثاليا مو دامو قرآن كنو وبنا مريم إمران دمسو مريم ونا قبيلة مي نوتو إمران دمسو مولا كو مريم دي كو مؤمن مثاليا ay yara saniya ka nyefala saniya ko mane ala yenga ni sanu blala kuma akira limane abaye ala ka dakurinya wana ala ka gafe o maryama ne ko way ka do ka ko allah bana kana ke chaminu mu yara majigi ala we e ala ye yara di ala mo akira odoy o ma akira chewa ama ko minal kanitati from minal kanitina chaminu mi yara di ala mo yara majigi ala ye akira o chedoy maryama jila mana ka ke chewa ay ngala ko de maryama ibnata imran allati ahsanat farja wa kum salami mu'minu musaliya qur'ana kono ko mo damo ala bulu de maryama kala halam bi fona wa kala qur'ana kono ko akana ka kono ko maryama kele ndo koy mu'minu kam sala de be ka dawmo ahsanat farja ko ya yira tanga فنفخنا فيه من روحنا أكمن عليه nga ni sanuma la dezola sawada be kalmati rabbiha wa kutubihi ukma ayaka dakur adaba maka dakur nyaw centiya andaba maka gafe koro wa kana min alqanitina ukma aka ko ila bana ka ke cheya cheminu nu yara dimi alam porna ayo bi nyaw ngoroko suratu tahrimi kanye aya labaw oya kunu yep mado kun korengo imam mahdi alayhi salam ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasan mansiya wa kana wahyu farai amni ya maram uknuti li rabbik wasjidi warkai anna laka hadha ya maryam ya yo mi bana fo maryama lamoto afe na e jirdo nya ko jirdo nga watte say maryam ariya dogram no fo maryam ala fana bo skiya fo wala muhammad mu dakuriya kelena jawarul mani kono ndakuriya fana be muso muminu ba fa muslimo ba fa muridu kalandemu obi konota walla kono mi lama waddo kono mi cen o muminu beti o yimo ngoro sibo beti pore alam mayam mi fo ala dorom mi fo yiradi alam fo mana iba amara mara kata ni lahla minu mi kono cen no do ma soro fiu jetigene fengu dan do din ni lahla wala mi kono cen igara ka fo mana ala noro mi basi kono fokata bangi pumase ona bangi na ni bangi sera kun o abi bangi era de la sisa era de bi yelma kaga ma kurai kada ka wi dune ala mina kono sisa niya ni ona da kunyo be majma ngop ma kono kenga jawahirul mani be ko ma da kula mu'minu bele jelimina fo
muso de bi konota choti konota onga limana babu ta fa fe o kuma chebe edugo ka saniya ka noro la hala minu misi ka tan dukun saniya ni ka bo ala fa wala hala ko be bolo kuma ala ka noro bina basigi duskuina asa ke mo kuma na ebina gasige o noro nun de la ira konoy ikarmada bi yelama kata fakata jema ya ere kasa chenu propeu itab ke mbe anga nangoni edna ya eka ya fe ya vela va ikamira bebe o ba yira ka fo mana eka kono izaba tirade o de bina wolo ere bina wolo ngai bi wolo yera la kama misa ka jo harul mani kono ndakure mbe am wala somi wala ni ala nyini baw akala hala beta o ngame saka kala jami wurdi mina ka jija ke ka jage soni kono bitache kore alamma ya ala noro ma chama suta kana alamma koro kani jija ki janga jebit laka afenga wasro kono tara kaluna ni kalo duru o tara laka damne ku wani min dama che am saka ibi wulo yerala ofma imam mahdi alayhi salam ayra kunga ndakuro debe ya laitani mitu qabla hadha kuntu nasan mansiya o min warani ni marame o fo akle ka kono soro ayen ne fo hal ne kunga sa ni marame kono mani men wajine ka ba fam ingaram ko dur nun jalaya ala ne na woti wodi o komo kuno ayawa jaro ma sanaka ta kuwere kono ta nyako ci woten na ndesiga nyere je ay imam mahdi alayhi salam ala fana kan la halaw nana nye shamo ala fe o la hala sanma mini abo kono kata fo awati don baw bele jele ya jira ka fo cena farfonni ala ma yani tarabaso menna ani muhammadu kanuni qur'ana kanuni dine yoro wero an dine baro kanun menna na ja sebeni ka to adi utanga ko baju ka dakura kunda mo jomi o mi menna ni sabo ko wati doran na ama nyona e o be la halama no fa lera ta do kasro ka fo mino kono ma la halaw yoye ni muso kono ma do bay ka fa kan la halaw bi yelama farko bi yele kata ka yele kata o marwa hana ta fa ba so ati lama kan ngana ma dina ko la fa pati iba ko fatodo o mo rudo fo la muhammad basa o wati asro alayra mina fa ta do la halam mesena fo aka isa ibn maryam na fay to mi ka fo chemi ngo fara ala krafe kabina dangari dajalla ya jon majujala ko jira mawla ka kriyan la sulu boka jira mo nyakoro edo koy par foni ani ngona mi lani fo mo ko maka afoni sahabo ka wati de ume nyona chaye o ko rata koy kebi no fede o wati siradre kono sira kalo kono do digi wati sira wa era de bijigi yer la koy o kuma bina fa ay wati ga maryama yalla kono ma yalla ay bina jigi yer la de kuma Allah sallallahu alaihi wa sallam dangana ma yayi o muminu bela jele meta nanga kisi ni nyekoro chayo ni diani je atwa de sangazo ni fom o miraw te ka mo ala fa fe ala ko o morema kan la halami ko muminu awdo beta ko akana sabu langulo ko bosa ay kono tanga doni raw ka fota ko bena ka dagura minu lakala yeni kado akanga wulu fendo de la
kanga wolo feno de la ngami saka anyiru ka lahalaw je denyaw ko flan nyeflaw salbato yaw wato kono mi cengo chamange doto to kala sawara sorna ma chen amno kala gelo to cham la damne amo titati la kono taka chen mumunu bo de la kramo no fe kraga fo no fe amma min dab siga sabati fora se wololimo o ka jwade kama isa rabi bo ko itega ke alama fi ga wolo kurai o ina bila saka da kuriya do itega ke alama yira fi ga wolo kurai era de bugulo iyera la kukura wala na nyode ikanyina mi ma pewde opma suratu tahrimi ayala ma fo anye ka fo ala ye mumunu misalake muso misale ye kangana maryama bunu sabune maryama de muso imrana ka muso mi na fo maryama ko ni ayira sanene mi ga ki yira di alamu ne alay ni fiala ka sura makani cega sama ki gado aw mumunu bebeti muhammad mana ka bulangolo kato nay muhammad ka wala naw anaka dakurnyaw ana tamba sena sigi sena muamina seni furumna tono nayo tako kanyamo sigata la fiu awru ka kono me so fa ta se wololimo ngajenda be sabati ka so mo wala de bi mo imam hadi alayhi salam ami sigaga aleta sabatira ay wati ga mareme yala fogana se kelmo ka wolo ayarla no en bila isa ray mingo fora كيف أنتم زانت فيكم المنى وإمامكم منكم أسرو بغني كرا صدر بوري مبوكم تكو أنغا أمك تمنى نيرا أي أدبر أنغا روكا فو محمد نانا زوفة من أنا نيرو مي وجيري دون سو دون يردو دو يونا تي غاني إيرا تشمي نوفي إيكا دو barga mula nora mula femmano fo barga onga ere mi na kanga na ere to do be chodi of ma me vle en voto anyira yede ngami sikaga kono mi tambe nga jen nege jen sanzo jen soro jen toko jen na fulo o muri angulo no tashilangulo mitlaga to la halala fo ata kono nje ibido wara takun oledo kadaka kono nganga tangani yere tangami ka kishi ko murama ka jogomi etika kuke ay alama tusrafu ambal maw ñu dogono ba mise ko ba ay fefe ngume wa surati lama yere bo mo laka ala delis woro kade la fo mo khalwa niya yala ko inni uziha de bago inni uziha bika wa dhurriyata min shaitan rajim ala maryama na bono nebi anyine fe iku bere jere kisi ko shaitan toroba hadisa do kono be abur kurata kadda kurnya do ako dew de mina je kono shaitan bi makapela kama debi nani kloy oyi klochi illa maryama wa ma hunaka maryama na de ya imam hadi wala wala da ko chendo niye hadisa minye ni manu famu kanye ebita bere da kiraw kun kernya muhammad rasul sallallahu alaihi wasallam na fo maryama na de shaitan ma maga ludila ma magara muhammad lawa magan koroma de maryama min nambe ko fano ruhaniya maryama yae mama da jira ko kuma mo de no fe
o cɛ kɔni sera ka i bila o mana kɔnɔ o kuma e yɛrɛ ka o lahalaya ka ala b'a tɔgɔ de a bɛɛ kisi ka bɔ sinama fo ka taa se e fana wuli ma n'i wolola fana i bɛna kɛ i bɛ wolo i yɛrɛ la min fana kɛnɛ sitana ye jigi tigɛlen ye sa ko n'i ma kɔrɔkɛ ten n'i taara kɛ donna i donna muhamadu gasi la i donna kira tɔw gasi la ɔ n'o de kɛra kun o kuma i k'a dɔn k'a fɔ o tigilama tiɲɛ don nka i k'a dɔn k'a fɔ ala de b'a jigi kɔrɔ sa dɛ ka d'a kan a y'ala tɛnɛmaw de to yen k'a d'a seba ye k'a munu ka diɲɛ kanu to yen ka diɲɛ bɛnjɛ to yen ka diɲɛ tɔgɔ to yen ka ala ɲini don ala ɲini bulon kɔnɔ k'i terefa ye o kuma n'o kɛra ala de bɛ k'a jigi ye sa dɛ o kama ala ko mariyamu tiɲɛ don tɔɔrɔw ni kumakan kolon minnu bɛ ka fɔ i ma jigi kuma se mɛ sa a taara i sɛmɛ tamaroju min jukɔrɔ ka d'a kan a tun bɛ kungo fɛ ala ko i tɛ jigi tigɛ yɔrɔ la ka d'a kan ni ala de ye jigi ye mɛlɛkɛ ko a ma ayiwa i tɛ yɔrɔ lankolon na ji filɛ i dugu ma kana i kɔnɔ ko ni jiginna ko kuma na i kelen na to yan ji tɛna saniya i yɛrɛ tɛna saniya ko kuma bɔ a la wa tamaroju fana a yaari n'i y'a jigijigi den mɔnɔw mina toni ka bɔ a la o kɛra tamaro den waati o ma k'a den waati o den mɔnɛ na toni ala ka yamaruya don mariyama o kuma fakuli o kuma dumuni kɛ washrabi i ka jimi wa qarri aynan i ɲɛ suma hindagura min non bɛ ka fɔ mariyama ye maa min fana n'a ye i yɛrɛ di ala ma i yɛrɛ saniya ka diɲɛ kanu diɲɛ tɔgɔtigiya diɲɛ nafolotigiya diɲɛ banaya o n'a ɲɔgɔnna minnu miiriya bɛ adamaden yɛrɛ bɔ ala ko fa fɛ fiyewu k'o bɛɛ to yen k'i dusukun ɲɛsin ala ma ni nɔrɔ ninnu nana kana sɛnɛ kama o kuma na i k'a dɔn k'a fɔ dagura fɛn bɛ ka mara nin bɛɛ lajɛlen jigi sigi k'a bɛ foyi ye mɔgɔw na mankan ji siga t'o la o ta tɛ ala koyi yɛrɛ jira a donna ta a bɔra ta ala ko tɛmɛ ni yɛrɛ ye maa o maa ye ne sɔrɔ tɛmɛni ka sira in fɛ o kuma ala yɛrɛ bi garisigɛ man ka sɔrɔ yɔrɔ min ala b'o k'i ye piyan ko mariyamu sa fa imma tariyanna min albashar ahadan ni i ye ni maa naani mɔ bi kɔni a fɔ ko kuma tɛ ne ni maa cɛ bi dɛ kuma baliya ne y'o dafali ta ni ala cɛ bi faquli inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiya kuma tɛ ni maa cɛ bi taa ni yɛrɛ nsunnen don su min ye nangu minɛ dɔ ka bɔ maa wɛrɛw kuma ɲɔgɔn ma n bɛ n ka ala ko fɔ de la n bɛ n ka ala ɲinina sisan ni min bɛ ka fɔ ummatu muhamadiya ye n bɛ bi ummatu muhamadiya a barika a n'a nɔrɔ jira k'a fɔ cɛw b'a kɔnɔ cɛw bɛna k'a kɔnɔ siga yɛrɛ t'o la fiyewu ni sen dɔ yɔrɔ ni bolola yɔrɔ donna siga t'a la baro tɛmɛnen dama ta ka bɔ farana ka sanu mɔ a bɛ wale kura de minɛ ko fɔ ne ni e ye fatat bihi qawmaha tahmiluhu ay kuma kun dara fɔ a dora mɔw la sa ka kunu pewu den bangena halibi a jama fariya
kana maaw yɔrɔ la fo san kelen san fila sɔrɔla ka jafariya kana dugu kɔnɔ tahamiluhu a jafariya kana dugu kɔnɔ sa den b'a bolo kabini mɔgɔw ɲɛ b'a la a n'a den bɛ fali ka kana marama tɔgɔ in de tɛ nin kɔnɔko min fɔra o de kɛra cogo di den t'a ɲɛfɛ ne n y'a fɔ a y'an lebu bɛɛ bɛ kita fɔ i yɛrɛ kɔnɔ fo kana se maaw ma tuma min qalu ya maryama maryam a kɛra cogo di alama kabini bangena i ba y'i di alama mɔ i lamɔnɔ de la i tɛ foyi la ala ko kɔ tɛ foyi la misiri kɔnɔnaw kɔ tɛ foyi la zawiyaw kɔ ale kɛra cogo di i taara misiri kɔnɔmaw malo lakad jiti shay'an faryan ye ko jugu bakani ye koy de sunan mo nyamo de gonata foko wulo ya ukhta haruna haruna baramuso ma kana abuki mar'asawan aw barama mun afaw maryama fama ke ko jugu kelay de abada fama don ke ko jugu shi bora dumin maryama ngira kaba ko de o ma kanat ummu baghiya mo bayram yi soro kaydi alamo kiyake alamay abada oni jina mashi sogele ngono tan gara chori ta maryama ba fo chodi ndono ba nun jalay mam ne ru sigi mi adama de lebuga ma korofoka nu mo soro ko kay udsusuma fa sharati lay marama ko anena mo ko nemina mo fo ko bi dawla kono la ra nyina no mo de ya koroy fa sharati lay marama mi bulo ga de la ara ta koroy aw kon be ata fasa ba ko de jina kala fama don ko jugu kay kabini ba israili ala mawduma tara nyama ko de wono ta foko wulo ino be faliya kanabi maryama ma ako de qalu kayfa nugal man kana fil mahdi sabiya itan jabi de ibi an etwadi mami mbe etwadi bom nana anga mo voyi am mo fete wodi obina mo wayna ako mati da kono bolo shi den dem se kam bo ka ko juga bana yambe lebu yalla mo lebu قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا شندو لا منو ما كذا نيوغان نيا فونغو منو مسينغا كه كمنو ملكا كوني نيا جرامنا كافو على كافني سودينا وكما كنا ترى يروبه مسينغا جيو يروبه لا ونقولوا تشين ده kalau kono do bekera kono mela kamo agwana sina ka dugira bla pe ko yelma foko kono de bangana fana jamo fara kana ko sangle sambla kana du wono aya do fembe nanat fana nga yo bega albi anato an akumbole mai mo shinamo abeni jabi chodi
wala wali yara do ba yara ko albi a jama fariya de ko albi komi fa etwadi melekaw ye a furukel la somi ka holla de inde jena de ala ka krengendo wanda mi nyama mino kuma fe ka bana ngo foro e ko mana wara de adde me ka bara in doge ko kono tay fo fa wara de aka mamna chede adde me isaka la la to la fogata sanama do teme onta klindi se gange kay ko mi misaka mamna cheno yusuf naja ale ka mamna musore tindu nga isaka la lan kono sorole na amma kani cheka semoy o manga charam nge mamna chera pina ibakula nga melekaw ala melekaw bla kala famia suguna kuma a jafara sisa o to din do mieni ni marama yuke atoyri atembo nyokoro fogati tama ka pin ka do ka fo amamna che kademe bala ongo nata ba nana albe amanya babulo o de mire no isa of mana marama abulo shi akode rata koro kuma ra do ka fo ko nya ala koy agwana na la rate shibate mashite kan bon mun ko kono ne ala rate opana ko sa banguna de me bo na mun fani obuna ngora la dinga kefa no kellum man kana film hada sabiya amay kuma ma fa jodi mami na be bo nana imsene bo nana am fa fa on dakuri bo na ya chendo bo nando kadaka da karam ko mun be ka kuma fani olu shi anu ka donu marama era wolulu yana mata marama demo anu koko kuma era la mami ga koroye ifafla ima korocho fabela emo bo munana folo eba kiba on jabita anu asro bo jibolo na le ko bo muna wa ye bo muna la ko wa te ko ya le koro o yo non la ko shikuma de fo ko kota ka ko marara atwali isap me bo non wati asra ko bara akosa upmana fasharat ile upmana atwadi dera ko kala inni abdullahi ne abdullahi de ne alaka join abe mangan jama mina aduna ta barta ne alaka jongan le atani alkitaba abe dina gafem guna auto do katmenega masawo don ne mo jala ni na be wa ngano manyi wajalani mubarakan wa mero barakatuna ayenge baraka mai aina ma kundu mero wa usani bi salatu wa zaka ay la dikengal niya seli ngano bla jagabo ngatu wala de madum to haya madama ni nyana madu wa barra bi walidayya do barra bi walidayya wa ngaka duga denye kahina nyashi kabuya nyashi mbanga musamay mo wala me yalli jabbaran shaqiya amana ke jabiriye ma kunangoye amangoye wassalamu alayya wanya barata kado ka kishi benga kabinu ngolo do yoma gulittu o yoma amutu wa misa do me bana bo jogirda o yoma obasu wa mina kunu kabo kabru kono do me no kunu ni do ni ala ka kishi be nyowe chendo imam mahdi alayhi salam ako ndakuram yone ala wati dola de do be alabi unne la dula ka dakura belel ba do ko ako nga korte ko mara ya sina ka demna ka de to bum nana zanda ba la mama diem salade akonere adem so do be
ko fana to ko makroba mo fo wado fi idawa ongo korte kwa itu dena kasinga makroba era ta ka gil la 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 wati kunni abana peu ako isa kumani mike ka kwa be bumnono akwa kera tini no bora la ko to tama ka kina fo atoidi ay to shin yera la ka baraw de men la no kara fo mo ka do ka fo ala to ke no kara ke masafa ke flel feyti nga mo be ela de jodi e kanga kam ke mo ye la de fe mo be la de muna ubu do bo ko la e dami ba ko la ubu bo shima e be shima e bogi ba se e ba ko mo kam ke wati no tala kala dai ko ba singa de do bla ba shina mana ko ke kirai ga la tulunga de do mo ba la de muna sa amna mo aya bo shima ngana bi shima kana aji anyi gwe shina wa fana ko mo ko mo haklam golo ne ala mo ke ala madel ko ke to ke fana washiga se tampinani abasra iduna adamade yakono ko kerla ko forimo yere ko gam gola e ko fom gomo belaw yisro muso furla de zorla de zaw ger kera opman ni abara de adamade shima so mo ala taga don de on gana bora dakuriya kan ne ngul labla ka dakura do be imam hadi ajra Allah obike wata bare makale ta isa kale were nyono be ben sarale min de isa re ngo porta ka boko atila mas na ka bara dem nete ni yakete be aw fo sunnatu ko Allah ka sunnatu ko kada kan na maminu cide bi ci arma de mo kana ladabu ku se daro bol daraja on ga ebo fem ko kasra ere de buke ko de tabe ko malangulu way o ru ba fo ti ko me ma isabito abakola abina mo mo ira ga abu mo fo mo ala nute atoka di gen kile ngono folo ala madu makroba kono ala be dia kono o fe be ya bay e bogi baga bi ngena ka fe be ke e be bashim eri kanga la ga de minu mo olu ba chama ba fatura ka ba ukangu muso mena kanye ukangu de mu dabo e bo fo muso be fe wa de me fe wa e kanya na da mami na olu bodo o mangalo no ala madeliko watwadi o tulonge suya ke je kono wala to ke aw wajalan barakan aina ma kuntu aw ba do la ka fo nabila isa alayhi salam anye afol mi sango bangne ngoro ko fe chemu nya mamina no yusufay o ka furu sorla ka ke marima kele koro ka isa soro o nya mo ko din kono ni a prepara pri o flengolo no dunu vole ka ba marima kuna pew a chega sorla ka furu ko gura ka dingen nani ani dem so fla soro o be isa donu ni ay isa khil akawr be yorom ne kashmir kabila nu ba ko isa la ka wala ma isa ka mau wala ma isa ngadu o ya na bulma ne ka daga bulma turan fe alle ka korobe kele ala ma ba ya damu don bulma min turan fe o ko ta ka fo isa re wulo de zoro kella bulma nu misaka shamun yaqub yusha shekele ndo ba ngono dumso flyni asia lydia o isa bulma muso fly ani
abalmake nani ayo de soro o kumana akira yororo akubarga balay wa kira tara kashmiri fana akabru yoro mini nasara ka shiro sangamene muga kira barga maye mbo fana wule katala be kadaka ye bana sara ka cheni minu nu ba ken ala yo fo qur'ana kono na chen de mana tamana haga ala bi kafiri masado yamura abi bo nu che obinu dashi ka jore jam flingulu ji ga dangulo ji kata nu chama e jonyana o kuma bana sara ka se kashmiri asabu de may saka fa bulu kono fana ka fo ne chira bana sara ka saka kunne unum خلاف إسرائيل الضالة ومن غير يودي أو ما كرما دكو نج جيلدو بسلا كاو كاسا كنو مومو ولا ما غتا بنسلا كاو كاسا كنو يورلا إسا بيجي بنسلا دومي واسرو ماشي تفلتين فو kabila fla kabila tan fla do nga tambe yendele kuno nyefe kenga ya kashmir jamana wasalamu alayhi yawma wultu yawma mutu yawma abus was haya odakurnya oba jira ka fo ayena nga somo wo barram bi walidati ala inge ay ladlika mindiya konga njando bange bayina ngage dugate ngage dangade ngage la do ba fa ni vokun no fa chendo warana jigna jen nga muhammad sallallahu alaihi wasallam muhammad dara kra jimenga nabila isa alaga gafe to qayri afomo al injil bushrayat nouveau testament abo kone gafo isa perna bakuna monona banna ka ma fe ako e jeni e muso jmenye ne bade unde nunye minu me kana ka malam jeni mu fa bamo ne biblu kono ani korana ko sa ai ne de kiro ka choroba e wala kono mo ai o kuma kunda sugu ya minu fo na bila isa kunga kwa kote ayra ka gafe kono e chente de o kuma sabene ka dala ne de muhammadi ne de kiro ka nyama e o gafe me ka jigine ka fo tsaka fara ka fo tsaka bara era kala da kuri nyawdo ne mo hon ka ta kuri ate o kuma la ko nabila isa e ka do ka ko duga dengundo danga dengunde no mam pera bakuna o to gadi o danga dede o kuma ko danga de yata ka keso ya kamina kono fiu no Quran na nabila isa je ya pew wassalamu alayhi yawma amutu wa yawma ubataya kishi benga ngolodo ani zado ani mina kunudomi oluku ya fa jirika jiri dangane ka fa yetle dama doke danga dibila muso ko lu joliche sania be minibli chendo kuma milla be mfa kanye ni matashi iti boni atwairi adibiye aramade be ko jugude ke kuma ko jugube aramade ya dama kuma no ko jugude sega sania fiu fo ala era sorla ka maka adede blakana o kana jurumu yafa komi de ga sani oni limena de la ka ba opmana jurumu mela ay opmana de boche joli mora isala akuyenge to opmo o de kara ni limena no opmo joli ni so be kay jurumu boyla konte ben jurumu no kada ga dama jurumu o jurumu mame no fe o min da dama de sa no kara ala de no nabila isa opmana o de ga sani o kelmbe do so jurumu yafa opmana isa nana opmana mam limena dala chena joli ne be ko lu jurumu che konga jago ni isa jurumu yeru chesa wala ren no rakata be beka ma ko de kamo aka wati kurnge janama kono ko wajibera opma tanga ba so de sara kadaka
ni dangate saya manga soro ngai ko male re be jurumu che op male jurumu chara katame beta ni go nyamne jibe a apana fana le dinga wero bla kana isa re bo bullo konte jen mi saki isi be kibi ko dubli alle kilengu ala de ale ma ko juge ale na be jurumu che mi op male re jurumu chara katame bega op mo de kamo ale sara sa ko juge na wajibi o sisa jende na isa re jurumu che bli fana le dinga do bla na ko bura wala ma dem so do mo da isa choro ne do sale opma ay danga saldige o kirchen ka takurunya wonde o kalimani ay korana ko ngalolo kabina wulodo alaka kiba ka wasado alaka kiba kiyama do akunto bana alaka kiba ka abada mona kan fefe wone ka sika u yera tulo ka buga jimuna chugo dolate abada alako ay jurumu ya fa chugo chama bene alafe nde ya fa masai fonni do ka bo wala ma fo juli ka bo dole jurumu ka techen mamu nu gona isanye oluka sana ya sorla chubudi kira chama chama isanye manyuma chama ka ko isanye oluka sana ya borami afon dinga chama kara ala basage oluka jurumu ya fara chubudi opma bible radda kura chama me abin nabila isake ma kunda dode ko mo nin nagoro nana qur'ana kono akana balala akana ko isa rabe aka maguduma ba ka fala qur'ana ko to wajibi de kadaka isa raga gafe isa saba qur'ana ko kudu waza tarata ba faina wala ma etwa no beta sama ba faina ko gona isa la do dala ama dum nda soro opma to shu asna ka shonati ama ko ta trodi do boka dum ko bala asro diete trola adu suka jile ko to asna ka toro era dangate ko ja olu rubulo baka aka kaba ko maya fo kasra aya ka hakli wili ni hakli dane toro munge ala de ayira de maya ha kongo bela era ma wen sande toro do ngumay o mi do ke de kasinga toro be gade nga toro danga ma wara mena abina minges watu wara ni bago mena na fasara arma okun ngane sama bulu kono wiru taro ka fo ye che atwadi ye che la goshi hakli matini nge o ala de yande be bless ko ako ala de no ala de te toro de ngati do onni ala de re jaw mom na singa fo de ketro la sa wala ma toro de ga sa ngala ni ko fe ala era ni be nyami no ma sabe ma bo hakli ma ya bo mata kramo abe nyami na ko fe o dakura chama de be bele isak nga dawrata won etwa injela kono o mo mon min na le ko fe kana ya ka ko nyami no do kan no ko na ma shi man no ko akam ko fe kana bele isabo o kama ni nakura ubina dawra nyono woro temena na bele isakunga ana bakunga zalika isa ibn maryam ko ni mamnu be ka fo mi nga o de isa to nyi qawl al haqq cheka dakurunya allazi cheka dakura mi fi yamtaruna nu be siga la kunga wala be kan galute ka dala ma kana lillahi an yattakhidha min waladin sai ka dofa da kurenga ukeme ka doni min daga dakun kwa ye ala denye doni gurimba krashite ka foni nyono no darola je kono krashite o kama amisi aka kemado alayki waramni muhammadu mo kirabbe jodo kenaga alabi kira kele min wuli kira to cela ka bla molaya kenaga mashuli kenaga walma kuna wolo ani kungorta kenaga o ina bela isade kira be cela ale wuli kana jo isa iboto ba fi manu jema ble olu de ko ikuyi alay kira chamanda menaka ko nya isa ko kam mo yo ko jugo kewo ngakata ibla ne ranona foga iboto ba
ke farafini faraje bela isa ko de ko te uflani jodo ngalondi tika yala iya fawa ne be ko na nyafo modi kiyamadu mikra kelimbe mi mo ka jo akele jodo kenaka be ba fle kabla ngali kenaka na da jara lawru na da majala wa odu ode ne yala ya fawa ngalondi tika ya ibatu ba fi mo bla je mo bla matiya haleluya atwabuna arabuni farafi siwira macha be fle ko de ya fo ir kando wa ne be ko na ko suratu maida ayat kaman tanduruna ado ako cheti ga chebi nafanya de isab jabe mini ala fo muhammad edu ka chorobae wa isa ko ka jagoy ngalona mala jiya kono kaba wa kamadu manyi ngaka daga ko temena kaka nga jabi nye ala sane ayata ne isa ka fo nyi ala yewa kamba farawga ode dunu fara jiya kono kaso jo to ala jiya kono ala ne to kala mo koy ala nga e kanyin ngaliya o tenda do nyin ngali ebe ni nyodo ka temeneka ngeba ka chende black neka ka galondi kan golojo ala ka chenti ka chenda mo ala konta nya de ben na masene nyin ngala e ko men nyin ngara wa nda foto fle ne ma fofu ye fe ko ngami bo weru fle wa mi yani budullah ala batu rabbi wala ne da rabbakum wala de yawta ne mi vo ya fana ba fle weru fle ni nyin ne fode ngoy ala e ka nyin ngal ken da do nyin ngale e ben do nga olu fle ne fle yen ne kene ko fe mana nga fle nyemi vode ni hore batulin do kala mode isa chedo ikwi mafo ye onga wi yake o muna wi yake e dutigide muna mafo aye ndabla ni de ko juke dugono fare bi mafe ni nyekere ka fla baro ko ndem man mame wala ba fo iba ya buli o yeni mbeke e togola e mune mapma akere ka dugono wa tise ka bode hanne ma fuye ude ya kew afarafu na farjo fle ibatura u fede mune ma fo ete batu fenye ida dina kamuna halbi mago wa kuntum alaihim shahidan ma dumtu fihim ala o yorokana weru fene kanetu chelaye umadu foyi were batul la minde alay mo shirejo o isa ba fe ka logi bo akala pewdi atafet koin an noni shiga kala atara fo de ba fe sade ako kala tu chela uma foyi fuye uma batul foyi damene mina la tekin ade gara chori isa memi iko ke tu chelai ningoy make ne ala batul de kera o musa fana tawo e chenyo ka musa to turu siniya kulla ala batul atlebina ni yani ko na yawdo e ko do nyami nga musa na ne bara minge odona ayinu ko nga bo jamana we san minge mishe go botne ko san blak tasmana ka yele ka tro afli ko jila ka jero lan de foye ala ne musa ba ka wele ka to de mo o sai kwa makinyana o chen o memi musa kunde onana o minga odona adona ka fo mingara majai o ta de fokata du ma kere chori munde kera memi yoro jmanda ko no ikwa makinyana walamma tawaffaytani kunta anta raqiba alaihim ala masira ba yoro musa ningal labay ala wonet lala ere ala kelingoro kanen ni bona etigi yaro korona la wati do ala ba mele kaw yan ni bo wono mele kaw yu ni bo to fatu rusuluna to fahmul malaikatu o febe bi de bakata ala langa ala be minum la barla wado ala bolto ngani nyoro la ko ay de isa falamma tawafetani ala ere kelingoro kanen ni bona kunta ala ere kingra anta etigi raqiba alaihim ere de kuyo kola shuba ne sale ko be shuti ni nganya maka ko nyamina abe enu chei kada ka sayate soro olup me nyama la nyama minumo asoro ne isa nganya ma bo shina wonet lala pe shuti ni nganya maka ko nyamina ne raboto ba fara finu farajo ala ba nyonje ne isa lala akiran sale ko be sale jume ere ala kay kan ni bona ne be prana ko in tuazimu
kuma kerate e de ne ni bona akoso la ka opma na ni bu la jaba e ka jawno de ni isa du roto la fiu u ya kede nga karane ko fa asro ne sara akere ala de nyana we ba kalamo opma ni bu la jaba la pian u ya ke ngane isa senda la mulotala wa in taghfir lahum ni rabbi afumo fa innaka antal azizul hakim wana tsaka ko mu ya to kerade nga mi nga dakare ga akera ne isa senda la mulotala ala bo kalamo ni ko bi afumo ndi tsaka ko mu ya to kera ngane isa senda la mulotala nye korana ka wala nabila isa kunga nabila isa mi na yere ka gafe de ko wo ka kwa le alai abai alai oni korana mon wala ta isa bi bo chugodi aboda jime ma yere ka biblu kono aboda tei ya churu kreshi ma churu ngabo ya ndo ko kreshi ma ndo ko abo ala ba ka fa ma kana la nyata wala mi wala din isa mi nganu be kan galon machama da kunga fa kunga ala ko abada amma daga ala fiyo kaka o kore ala sanendo ka bo dindigi yamo ala bi dindaga gammi de arama de hitadi mako de bijo dela ala ma hitaji kata foila subhanahu wasai kado asani aledo iza qada amran najra fa min gelika fa inma hukmana foyta ko la an yaqula bainama yaqulu ala ba fo lahu faymo wala mo fenga kun ke fayakunu o ko tsaka to kebele abike ako isaga nan ko yode ko kundanda ma wara kunga abe kuma fuyi atashi kalamo kiyama do abi che kabu korata ka churunetu wa inna allaha rabbi wa rabbukum ala de ne daba mai ne isa daba ya aude alai wa rabbukum wa auda wa madu fa'budu ayo de bato min wara isa ba wende hadha siratul mustaqim o de sirat lene isa mi vaga moyo da qur'an plani wa kirab be minan nefo chen yerla ngami ya fo ka wolande de ka jeya ka kewale ka akek shufe ka ke tlebe ka kele kono ka ke daha kono ka ke tama kono ka ke sigli kono ka ke bana kono ka ke kene kono aw fodo muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ale tauhidu ala ka kilibanja wala ndati ka jeya tugo mi chide jima soko ke digina tula kadaka ala ma min doni di mo mami fanga di mo mi tugo di mo itsego ke ko ma juya do bey akan ngaunda akan yoroide ami samela leje kasinga machama fo juya ko radi minum nyashina ala kramo no juya baddo kunde atiddo ko muhammadu ja nyuma ma to la la nyuma mado dugo me o botugo shite o doni tugo shite on ve kamu yala ni la la do makala ngalat la le do ale law nga daboro amun nga kanga wala na tafe ni kodo makala mi nga jugu na kira auna ami fa bege mangai ka senobla ka bulnebla nga obiga muhammad la saballe bito ma am ba do tori ka fa saballe e ko foy kana kala tafko ya bo ko ngoray foka ayoro kun soko ka ya tawadi joli boba yoro la ka joli shene ka na joli simi ka sendoro sabarala a jolima a dimine a tutuka shile ala melaka bula kana fa paka ya muradi taifu kulu o dugo abe kulu nyonja ala bu dafru tala bana ngala krana jolima kado dimbala ko allahumma dikum fa innahum la ya'lamun ala taifu ko be ka chemi mboni utado mi no koy nere fami o doni noro du mode ala o de kadne nu halakle ni ya falla je sare ni hina inaje ibi krab bere je lenyo ay hina ni makar ni sawal ni muyu min dan nyoraina ka seto ay ka yafa
ikra bejo ku be ka tar hulaje itini yona sarala ngani ni make ka fo muhammad ben daraja ina obido jodi am mo do jodi ala kon ba do ngam do ala kama do baram ni gamo gazotul khandak ore tawa be ka dinga se sengene do sabi do ya rasulullah ko bana ni ma fo alaka dimini ni ko bana sa ko imane ye ngeme ka farakuru sirin gono na ko kamo muso ngasika guriya ala krakati mo ko chena ko bila isaballa fana israbe ala bulu ko ne muhammad era tafle farakuru fla sirle do ndala muso mseka jo sabi da wale tura ja ko ba yera la wo ay kira jimana ka mo ki ko asengena tagabina praga araba beko fe ka bugo fo anyi kari ka kirne bi ya ka kirne dalitu ko la mena muhammad sallallahu muhammad dimila mena muhammad abin mbeto ala kasoro nako allahumma dumene binadre ngaya do niye ika kala ne undalo la utiga le mena jon la ki kawye utiga la ki kawye to bigena ko dimzen jenu ima nabila isa alayhi salam ga kisala origa cha ima kirja ta zaga atwai sabali ko atwai ko shita kula ngala krama soko denjaniya do aka mando koro ko ma gwela yoro yere ni akuna yoro ni yere bi ala kra sallallahu alaihi wasallam akira kele yo akira komo yo kan fle ayi kaf ni korta ka ba kono na ka farakuru fla siri mala sabaketa kelenyi asru bebe barala onna maddo o nyanyo na kongo mana bi do jodi no na tabe wati do nono atwadi nono mnangele abi do ni mi olata abana abeba mi ka kono fa be ni gasa way ka jira la ni yoko de atwadi je banvesa akana yira fingen no fe yande to suyu yande suyu ala sura inde ka gule abu hurata bin vodo me asro kongo ben ka ru heta fa atara Abu Bakr fe ka taw jinga aya dala Abu Bakr ye aya kro je mani fa wow wayutuna wayusiruna ala ayot esko de te feno waytumuna ta'ama lahu bi yatamanu wasira odu awlo ye koro be wala Abu Hurata be koro indo aya ngo ubi dumini di miskine mo yatime mo kasoro atwari yatamanu wasira miskina wala kasoro dumini ren nige bula ngaw badi yatime to grebu to ndomo Abu Hurata tara Abu Bakr nyingalo Abu Bakr ya koro jemani fay atabana ako chani mano fam na ko nete ngorodo atara Umar fo kilege atara befe ala kra ya famu anala kra la ko ya fo ko nunu ndado e femina ko ngode bela wona ere ba ye ngorodo obo la donana nono di ala kra mo minendola Abu Hurata ni so jira ko pay amagi jo ko ngom mena ko ni ala kra anno do ni mi at ni wasa wala kra yi to la Abu Hurata asabu sufa wele kana fem be misiri kono o ma kemes man ko ube wele Abu Hurata ko chena ne taro wele ngam majene kadaka enno fitini ko ngere benna nene be bo nono na ototo ngala ka ko ngata be wele makito akono kon taru wele ala ka lu nana fana ala ni jo ala kra no ma ba fe ala kra damina kini fe
ni mi yamna o ba mi ale kono ba nye kumu ni mina be ba o ba mi kami anana sa ale kono jigi tigale do ay munye bile anana ko munye ako nyamne kami fo kono fate fo nyere nyebana nono be ne ka bonjon nkro ngale bi nono to bala wala ka pise ni zugu yo law nga kana to ko sugu yo ke kala ko do be denje no yi isa temena ale fana go kira dimse afana temena ndo fe o kama foi to ka ko foi te ko gulman chite ko ka mola Allahumma rabbana anzil alaina maidatan minas samai ale kandewa oh ya wala ka dumuni ji ka du sabe ala ya jigi ala ka garam da lamano de la foi te kula ko febe jende ya o kama ara mina ndo mi ma che jole masro jeni go kone de hanu go lesmina koni mo ma kala ne do ay de no ma dalga ni bite ngala kara bogara ka be sahaba yu biradala miya kana samu ayu lala je sake dakura kala pum no fe ni kodo make adama de lay kala hala duguleti do ere chemini atido fo ble kana o kama maduno ko ni kuigi tere ere do ataka ble dala bani ngane fami wula ye tere ka jago ante kulubali ajira bismillah abay tere kay akwa ataka ble bani ibi tere ere do sasa ngana ma ble kun la on dise ko don ala de bodo opma ko do nani kiraw moy wajibi de muso angu kala halaw do o ko fefe nana kirawla anana dangana maka fo muhammad ba benye sabal ni munyuna ala kara bora fuka nyi ngari adale ko do kera aya mirala foka kri ado abu sufyan magan dugutigi a jamane ko joyo ko balla mami de salama manga sumana muhammad ba chalaywa asro kiri kema kala krabla kala kro mashikana puma abu bakr beya kala kro mashikana puma umar beya kala kro mashikana puma o kele abu suna jamana ko pay ni ma dama do ni mora ama ka to de aslama ko rama baza o ma ulu hubul ay hubul fobi hubul no uzana mana taw baraka bi num be halakira ulu hubul yorala o kuma fole alakira ko sabo ma adda de no muna sabo ko ya rasul e ko kanga napma akune ko kana napma jodi akune muhammadu sarawa ne ko ngaka na foifo e muhammad be achala ba nunga kana fuiko ako abubakar beya nunga kana fuiko ako umar beya nga uku ka jo ko sera alala ni muhammad sallallahu alaihi wasallam abubakar ta armade ne salemu nga ya ala do gayo ni ko do kuma ad kuma ni talawa aya fa allahu akbar wa azza wa jal ayu jabinoy sede balay wala se wortale do allahu ala wa jal aflake adimi wora wala sage amma dima yere tala ne sale ne adama dede ne mina saw abubakar bato umar suna ngo ba fo ko manatan udan hulu ko o sera ala la awda de do jogodi a jongne dale dum nabla isa mina naka gwenge me ka funge alama ko jogodi ajigit kira biulu ya dia soe eli ma shok tane o mo je programme ti abandone jen gane nabla isa jigit ka ala krama fo ala ay de ye ala ye ala krabado ni mebe kila ala bi kaba ko jira muhammad damu wala ina ala ayado ala kaba kuma kanga egwe ngana jiriga ka fanga we ego ma ci eli programme ti abandone mo je programme ti abandone
ala mu ye njaba wona mun ye dubulo ay kraw ni ñon jalaje non ye kira to kala la bisinga tu jole ala kra kala ne nga joro dala todi khobebu minana dugu fe huwa mado fara samala samo fo mana kala dala wiye khobebu soro ko mara ka fa do dogoda ka ke nyana jey abe jolo ko bulu fa do ezra minge aku ka serfe damo kaba ayira labe kadaka akanga sa sokomaina komi seliba la amilla hiyo koku chenye ka sura mina muruda ukala aku mo kuka serfe damo agla kaba ayira ko la kanyira fa chogodi mina nyira labe de ka saya kono mina njenye ka saya kono ndina fa biyo ko unana ni serfe o serfe ciao fasha kunna na do ma jule fon maminu me je kala ma korba wala do wala sirfe do mata fona ngol lamu ayna lamu ye ala wala ma sizo Allahu akbar nga fasha bla pew ala danga fe to ko sirfe murum sanin do mamini nyobi tige fam da be fam to ko wakala ano kasu yono do ni di majira ka ko alebe dogala ba gi onana nae aye ashiu dakani damne abola kafiru de do ngunu matonna wasro babe barawerla babi ko flap ma wasro de sira ni naka murus kile ko sirfe ko bayi bulo dan ka tlo khobe ko mako nok mi ajume ako ebe ki labe saya ko ebe na fabi na unde ndara ne ama na fa ko nga ma ko ni de fana ko no fa ko lo ko ko ma ko bada muso na de mine akon to ke de ma fo ken on de ma fa la ko na data fo ba yere to na data ma fo gala o tede wati sera unana jolo ko bala wasro ayi kungulo shu dagnya ka bo ji dagnya aku gato akara ya flaseli ningo merka nje aba fo sanye sanye do ko da kajanga je nga ndina je ko da aba fo zrame sanye aya kara kunguru flaseli kasoro ka fo afma engame ka dongli da awnya mi ya kasoro ko do sate fo yaw nyina anyu mohor ka kala ndewni ala no fa fo yi وما أبالي حين أقتل مسلما على أي شيء كان لله مصيري وذلك في ذات الإله وإن يشاء يبارك على أولسا لسلو ممزعي أقول بنا أكون فاتو على نفوا نمغبو لوا ndurulanga kawo mbena ngo kawo ngo janawo akui kado onga strategy naye alaja kulu kele alabo barga ko nyanamaya minga da ayake kaboli o matala de on yala ka chawdi anya labe ka sari kono o yamna ka kulo tige a fonne mo ala ka kalande ngaminu ni o ka ta karamo menana kalane ret kalande shitu do kal mana na ala che o ni ala krabida jodi karamo era ko oli programme ti abandonné woni muhammad bidawa do ummatu muhammadiya alay ko bade kay kira shimata mi nyono tam mando kono o tey kira mo shimata me du kulenga ni muhammad mando kono no nyona do titeme muhammad ko fe ko pra kada ko kunjira jamana kele undemo muhammad tira jebbe mo alaka wala ne jebbe tay o kuma kira minnu da kun ye lemuruba ka be kabila do o kira bele jele nyɔnɔ bɛ umatu muhammadiya kɔnɔ o fɔ ma ɲɔgɔn ko banna ala ka kuma ko banna bɛn nkalon tiɲɛ tɛ tiɲɛ kisɛ kelen tɛ wa ala tɔgɔma juguya b'a la ka da ka bɛ ala ka dɛsɛ jira mɔgɔ ma ban e bolo dɛsɛra ni ko kun ɲamina fɔlɔ i bi mɔgɔw kɛrɛ ka dɔ ta ka kunnafoni do mɔgɔ sɔrɔ ka mɔgɔw bilasira nka sisan ko bɛ ka ɲami ala ko bonyana ala yɛrɛ bolo sa tɛrɛ kɔrɔla de tɛrɛ ɲɛko b'a la tuloko b'a la de n'o kibara duman dɛ
silama laki ka taa fɔ فاق الورى بكماله وجماله وجلاله وجنانه الريان وهي الأكرا صلى الله عليه وسلم مكتوب شهدوا فاق الورى بكماله وجماله وجلاله وجنانه الريان kira jaba kulu ko atara ku to chena ko iye fen da tabula faqal wara bi kamalihi da fal yami ndira mo ala fa madi to bi jamalihi nye o mi ndira mo nyuma nyana o madi to mo fariya kele kana ka fariya ka ngajira chefe yoromi na kero jira le kero ma sorola ngana kira anga hine ka sala ka mugutu na fa na kirawo ye ala yo la hala dama na mo ne kirawo mo ka o de kacha min dara dale so no ka muru korta ala kira mif aywa be wasuru bebe aka nyini ako pai bebe aka chemi nyini mango be aka mi nyini eredo wa ne isno ba to soro ngamuru bole fle jeni mi kishi ka bono bulu ameke mi nyina ma nyino ne isno ba to soro to bani ala kira nyele rafle ala kira ko Allah ala de bisika nakci o foran li man yamini koloni soni o ke yara musu murutla ala ka ala kira yara muruta ko wa chebe chebolo dire en na me fkane fan murumi o tlalla o benebulo o ma jeni me era tlanena chetura yara lati ala kira ko ma ko ika murum na ikata ta fo ye ko muhammadu mi seto aye kasabali o yo soro sono kala de wa tamana tuma to nyofu ye chere de balla kali ko fa ara de balla kali akale islamai ale du surure karma kan ya to du sur ale rek kele ngoro islamai de abe kan ne la kan ko ala kan ma ko era o ma dakura kele nan ni kodo ma ke kodo ti do o ma faqal wara bi kamalihi wa jamalihi wa jalalihi wa jananihi ar-rayani ya faka ke ro abi ya fa mar kan ga abi magari nga chefra kan ga jiro ma bajira dafla kan ga ro ma bojira o ma alama dendiya ke wala tauhidu chemzira ka jira ke wala ni kenaga bana gon fe muhammad sallallahu alaihi wasallam wa inna allah ikado ala rabbi nganyo de fonege ala siratul mustaqim ni wala nami nira nabila isa fe na yo de foni kale kuma o kala de bato ala yu dabaye wala kale di ala dabaye o de strategie leni fakta wal ahdab min bainhum wira dama de foranyo ngoy sa nabila isa ko fa makanya na de kira shitna wala nafladi فويل للذين كفروا منهم غني فونيا فمنهم تورو لا فوا تاك كافر على كو يرلا كو مانا بنا دباو يد من مشهد يوم عظيم دومبا مي بيبوي ودو بنا با يد اسمي بهم ودو كلوكا ديدر وابصر ودو ونيا كدي كو سبه ففن دوغو مولا تو تفمنا وبنا دو كلولا ودو يوم ياتوننا دومي نوبنا نومو لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين أقدم مبين أومو وكلو كدو نيو كدو نو كياما دو يفوتي دو ngabikum bi ako kafiru mamburtinu ubeddi bi badal be fili bala filimi na da mekanaka nga do me ka foni fili kotei bebe nyekoro kada kiyama janame alajina aduna tabata obe ame jeni ngona ni mina nakaba farakulu ko banaw faminu ne be ka fo o ta farakulu ma fewni meleka o shaytan o abe obe da kana mawdu ngaya amada kana mo o kuma limana de beya kiyama do limana kotei limana kore famini atekene kay ko mitli
ala hakili noro min dimo hakili famya min dimo imake bagani ki ko taka barake kasola o de le mane ga fem la me kanaga ala tabali manati la tabala ele manadu golo law ambe nyato lawa o le manabe ni o mal le manabe fo fon nga o ko re ko madda kanaga ko sebe ay wanzirhim uladi yawmal hasrati nimi sabado izi qudiya al-amru basra kiru tigara dere hum fi ghaflatin wa hum la yu'minuna usanzira jigetiga baddo nye bulangolum baddo nye wasra kiru tigara kaba onga bi ube nyinena o te kalimaniya jebe ku nyine anyebe je fem non lobe minuna ami to lu flele no lu nyine no mo ganyoyana fanga watu bitasi ulu de ba nyina alako kasuru doboro de kanga alaka masayado inna nahnu narisul arda wa man alaiha wa ilayna turja'una chedo suratu ni ay nabila isa alega mogo anaga ko ala dino o kwara be kana maryama ta lahla ko fe hanni ka salamu allah famya ka fo mumnu be lahla mina mumnu be ala maka taka fo kata ere wulo iyere la kukura kayga makurai maryama lahla mina morula o kana mana o nabila isa ngalo nana dawla jien kono ya ara sale ko fe ka nogo dala nogo mada krashila wala diyani no dakura mi ngora alay katame dakura bele jele ngadu ko kono du ko ka amara sul kafe mina yo ko o maryama anana do mina no isa rabba ngapma o mono sulay fana tlala ka segi o dakura ka taka ke alay ataka lamo ka je farafini faraje wele kano batulimo o batul dafe ka soraw do dafe ka muso do dafe ka joraw do dafe o ma je ina benana to ina benana muso ina benana menja o ka ba benana lafiya mama ko lafiya o betara kada ka sababa yoro cho o ka ba ti chaya dogo kono eglise shengle silamo to jien dungudu wati duru chow maraba tayna koy on be la fiani do ngle bana dunu bi fo iti musomu yek ni ma isabara bo ni tara lu bebe lu be dola e fara be dola gara jobadi lo min da chen ko ngadi de koy ne da jama soro ngo nata be ala angalo diga drakra ni tara fara jama no la ibaro ka ko ja ga fula no nda e ta fara jama foi o ga glizu mashitita kada ko tigele do angalo lo on gon ve asa ma ga jojo feno ba da fa ya o ma da kuriya kelena Allah halami ni o de nabi isa soro alayhi salam katame jien yera fete cheni ba mi mina ke jien kono ubulula ala diyan no fe no e ke chen Allah halay bandam la yan foy yera to foy do haramna jien fama babu ulu fana chaman de meno sray ne fe daga kadi la dabu tala ma fatala mi jay buke opmana je soro ani je toti je fanga kama opmana akrabi yoru beka unye kere ka nyovle ne ame ode damobi ngabe kamuna kataba beka jamana ne kata la fa ka kaunda fa ko marakono na on de kanga numero on de kanga numero on dari numi alago hey
l'américain russe chinois japonais allemand anglais français inna nahnu narsul arda wa man alayha abna yara fa ka ba ko ne de dugukolo ceta bay ne de bi saya do abeda kono ne yara de ceta bay inna non ka ne ala narsul arda ne yara de bi dugukolo ta dugukolo ceta ba de ne wa man alayha ma ba ka ate nyongu burgo bola jamano no fe soro no fe kamaro fe la aru ya do ka fwa te ko adama de la fiu wana ko bu abi sanke me ka soro annobi albi adama de ya tawadi adama de sa san keme chama ka soro mat sa bala abuno o aya do mi ngama yake cheta ta o mo ne de cheta ba ayake bagi take inna nahnu narsul arda wa man alaiha no karabi tami wele na ru jawna sabe akwa be na nyugre ne ala korea o nye ko bani aru te ko labe ndeke wa kuma fole do kaba aya tele afe abaw de boy kuma khalifatul masih al khamis no ahmad khalifa durna akadda kurunya mi me kata yamana ban no nyemo faafe bi o yenne ay sabali aya bulu da dusula konte taro ko na tojugu sebe akunga de labe minu gele do afe abe do ne do ngabe soro na fata koy adama de hinate fiu adama de hinate kamna bi mo nege fu yaro ka po foi aw mo foi ye jamana chef lo fa ka soro ay mi mo jamana ko ka chawe ata do labli wona to abe ka kele o mbara kele no fe kele mbe ko yogi dono mi ndiramo fanga mi ndiramo ke guya mi ndiramo wabna jedo halaki da fede na mato nato nakoro alako wale de cheta bay go yotede ababe halaki obi yebe o dangana de la shafa hubrate min nari goni o minga inqazu ke minha ka kishige ka botasma ina benimo o edina mawi o yala mawi wala nyama min gofara bitlena no dil qarnayni no nan abla khalifa alako ni baso abi letri subumo arabi wala nawdi nu ya wele ka taw ka parlement na ga delib la ka ko nafak inyeto la kana ala fa otro ka ko nga make jojo abi la ba ala tala de وما فوق يكو واذكر في كتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا كفني يركونو يمرما كيسا كونو كلا هو برو بوري مرما تبوري إيسا تبوري جغريا تبوري يحيى تبوري هو نبي إبراهيم فنا نيكو كيوكا كنا فني نيوما سرقو قرآن ندو ganna ma fa ni ko kibita ka kuna fonta ancien testament kono wala nouveau testament kono ibi kuma yo kunga fu bi nyanyugo ni grachite ki ba ka lalata ancien testament na ibi tal lebu chama soro iba fa ku kuma dawa ko maka lebu kuma o sebe kiramo ndaro femi gondo nabila nuta o mi da wati jango ubita obla katlomi ko kile katlomi ade nana kabina fini birala ka sutra de mi fini birala ka sutra no yasro anyama bani gati kayo de danga kasro ode ibla katlomi wa ko de mi ndangana farafu mboro de la dine gafere be du kulo ka mi buya di adama de moka
kuranɛ yɛrɛ bɔ k'a bɛɛ fɔ a ɲɛni kan o ye kuranɛ kelen pewu de kuranɛ de b'a fɔ wa min ayati ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum adamaden dɔ ka fiɲɛ ni jɛya ko ye ne ala ka kabako ye n yɛrɛ fɛ nka bibili ko ayi dɛ i ɲɛ b'a la nabila nun de ale ye dulɔ min kɛ a langolo bɔra den tɔw y'a filɛ ka yɛlɛ den min nana ka na fini bɛra o kuma a y'o de kɔrɔ o kuma k'a y'o danga farafinw bɔra o de la o kama papu ka kuma dɔ bɛ yen ko tiɲɛna ko fo ka segin bibili kan ko ale a yɛrɛ farafin ninnu bɛ lemina mɛ Jésus la ni ko tiɲɛna ko bibili ye kuma min fɔ a ma ko a tiɲɛna wala a ma di ne yɛrɛ dusukun ye ko fo ka segin bibili kan ko bɔra ka fɛngɛ maa kan tɛ o papu ka ɲi nin de ye ko parfois ko ka d'a kan ko Dieu se trompe aussi parfois o kuma na bɔ papu ya la min na o de k'a sɔrɔ a ye tiɲɛ fɔ o bagara ma a ye tiɲɛ de fɔ bulu faamu ni kuma dama de la o aw bɛɛ kana farafin jamanaw na Jésus a tɔgɔ de kana aw de ko k'olu ye a tɔgɔ de dangadenw ye o de b'aw ka bibili kɔnɔ n'a de y'a jɔsi bilen a ka fɛngɛ bi dɔn o ka papu y'a fɔ ɲɛna ko tiɲɛna ko fo ka segin a kan ka kuma wɛrɛw bila o nɔ ko tɛ ko digi kelen don farafinw na kojugu nka kuranɛ ma fɔli la fiɲɛ ni jɛya o fɔra ne ala de la dulɔmin nɔ t'o ye sigariti nɔ t'o ye o kuma n bɛ segin a kan a ko n'a bɛ ka kira o kira ka lahala ɲuman yɛrɛ dɔn k'a ye kuranɛ de ta n'aw ma kuranɛ n'a taara gafe o gafe ta i bɛ taa kuma sɔrɔ yen min ni adamaden hali adamaden ɲuman adamaden yɛrɛ hakili ma tɛ sɔn ka kɛ kuma tɛ kira ma a bɛ i n'a fɔ ɲɔ lagosi dɔw bɛ dɔ ka kabila lagosi dɔw bɛ dɔ ka kabila lagosi a bɛ i n'a fɔ san wulilen kun do fɛ aw bibulu fara nin kuma kun t'a dama de la nabila isa yɛrɛ bɛna ji kɛ dulɔ ye k'a fɔ kalandenw k'a k'a min kira yɛrɛ bɛ dulɔ ka ji yɛlɛma kɛ dulɔ ye k'a k'a min e bɛna fɔ mɔgɔw kana mun kɛ bilen ni dulɔ de bɛna banna ni dulɔ de bɛna i tɛ mun kɛ nka ne bɛ Nouveau Testament kɔnɔ o tuma burama kofɔli ko ɲuman k'i k'o lajɛ Muhamadu ka gafe in ne kɔnɔ innahu i k'a dɔn Ibrahim a kɛra sidikan kɛ na tiɲɛtigi don nabiyan o kɔrɔ ye nabi ma tiɲɛtigi kun don izi qala la bihi tumana min a ko a bangebaw ma a ko a fama ya abati baba lima ta'budu muna aw bɛ fɛn ma to ma fɛn min la yasma'u a ti mɛnni kɛ wala yubsiru wara ti yeli kɛ wala yughni anka a tɛ se ka foyi ɲɛ a tɛ se ka fɛn ɲɛ ɲɛ se ani foyi kelen o kɔrɔ a tɛ se ka foyi ɲɛ ye ba ne m'o bato kunna dɛ ne kɔni wolola a bolo nka aw yɛrɛ de y'a ta ka na ni kunkolo b'a la aw de ye kunkolo k'a la ni sen b'a la aw de ye kunkolo a bɛ yɔrɔ min aw de y'a bila a tɛ se k'a yɛrɛ koyi a fɛn o fɛn bɛ k'a ka joli o fɛn wɛrɛ la aw de b'o bɛɛ kɛ ne a tulo tɛ foyi la wa a tɛ se ka nafa ɲɛ ye ba o kɔni batoli ba a b'o bato min na ko burama ye nin fɔ a ka maaw ye a ye nin fɔ a fa ye ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam yatika ba da nya bala famiya ni don na mene mo o ma de ba fa bi dem la sira ba o de bi fa bla sira de no won ngal ladil ka fle fenon na mene mo don na famiya la ba o ma di mo de fatabini ba min gadne tune no fe ya abati ahadi ga no gara mi kana siratan kata siramo sawiyan mi no tleme katame few no matolika ya wati ba albi meni la tabu ni shaytana aw ben minani ni shaytana ka nyam de abo ono fede kuma kana ke shaytana no fitu bo kana shaytana la batu inna shaytana ka do shaytana mi yoy kana alaka lirrahman asiya turungo masa rahmani dambe min dara o kotali kamode o de shaytana wo tugumo shaytana no fe ba ne kon nyabo de la ya abati eba inni akhafu la inni akhafu mam ni ya meka ni ladilika nuve yira majila kadaka ne sirane do anya masaka azabul min rahmani la jaba kanana isro kabo dal musafafe o de jorobe na ba o kama meka ladilika nuvo fatakuna no kara
li shaitan waliya aw ikale shaitan jigida ray ikale shaitan tari kana somo nabla ibrahim ni maganuma nuwo afai boya bela jelena anan makarla dendi pera fakuna la dabla otike jango alama no pam me fora yema ji konnana musa bi sika famu qala ni ladli ganda bala nungo sa fara ko sa qala nabla ibrahim fago akara abina kayo kara fugulu fara o hindu buena ka fa bichaya do bona bichaya ay ladli gam fo fanye ala rakota araghibun anta ana lahati ya ibrahim broma aha wa bina faunga jokoyi o mande yede ikapma mo de jira ni mepma araghibun anta ana lahati o man nga jonnu ngo mande de broma nga jobate ni tan ngade ay la in lam tantahi ni mi gadda qur'an undabla la arjuman naka mi fade mi bu fogi fa wajur ni mariam bongro kana gorana nyemu maytanno edbene ladiwa ima wulu ka ansura ya deni fado de ko ne ata fani noya an ladabu an magarto ya nga fay fadi ale ata fo ni fariya katlaga kangar dai ni yeni masuga mi da kono ngo mimmi ngele ba shido mi tatu gila taka bongro folo yoro jana de ba fo chodi albi broma asagra kadda kunaka salamun alayka baba ngala ini kuna alaka kishi sa astaghfiru laka rabbi sefo etene ndaba makono mina o wele musa ki ya faymo konta itanyuma ngade innahu kana bi hafiya kadaka nina ala tari nina ala kadi o jamman nyonje mina namagashi ala kwaki magoto konta tesra nyuma ngade fabi de jabi ni fara chodi nafo de bi fajabi chodi fama fara chodi de atake no ay amina fo ni bana yanno wati bana kaba anya kati jamaatu kala hala damno fo kunu no kati sanafara roma jakte ala ka hina le kunyi almami anaka naibu ikaro ka fo muhammad traore afana ala ka hina na ala kon tara atwadi kono gore kono makoro kati yorotei kono afra me wajulla yoromi kono ka mobli kutitano fay mo ko fana beti fana ma dogo wajulu be muhammad traore ala ka hinena ala ki dawro suma kunna dumat me gila hamme borolate makai fuite makai na ga tse obliga jo Allahu akbar jata todo makai mayel ma fiu Muhammad Traore wanga wardo ada fa ai tara de sana fara wanga fulbaye segu kone mo Traore tara de sanusi ayelma Abubakar Traore kayla baru Traore ayelma de mangono yam sorba ya farfonne akasma doni nyugu mbala o tsega maganya nganya wuli
ayala dali aka nyugu dawo mi siga ma ka nyanga nyawli wonta tanya fete nga dakura ka fay bo fo amadiya be dugube ahmadiya hanna be nyoanye doni nga yala nyugu bana mi siga ma ka nyanga wuli wa no maga bara ndita fiu fo fado ka soraila o fain o murmuru de toni inno fe mawka illa me bawka o ma ga fato jeguli dina shiba tanya fe fa formo ko fato o fato ya bala bulati ba nga lafiya akana fomo akana kena o mini e koni enne somula ka ma baya sige ma baya tama ke ay o madele ga tani dine nye fe fiu church di ndene baraka nyuma fara ma fato mo taro ko fato do sikata la fiu wakil tabshir andara sali almami ngofe rama jagte misri kelena tubabu yemi mirgide wa tatway to surasu ye mi mirgide didi nyoma ka abul de volodani wa asra le fade be me ka mi ngo asra fade be almami ala mina barwara wa kono wakil tabshir ahmad ala mi me je jamana be kuna albaga jamara kono wajul ga fe me jamana wara mishdar fe ba miru be me jamana be kal famina na ko wakil tabshir o wati alaga hinana alaki mubarak ahmad saki ani muhammad hilmi shafi no misrangay ani abdul rashid anwar ani abdurrahman alef be canada wati nimbe me mali kono ya andara fulige ibrahim jatti zella kaba anaga kono shido wakil tabshir kama ko zella kaba sa me bulum namna ako tafsir ma ko chendo mo wabi dina famia soro don kata ako munu na bulum na nga jamana na ya o mana na aye ni bunyaye ni karamaye ni masutraye onana na ni dogalima de kele olu muna ni dogalima ni atoy di lagoshie ay ka do sigi mena aya soro ladabu ni mafala uga kanga makorba lagushu tubo fuila ladabu tula mafatula wonna fulo no fe ubi se ka febe ke ongo nanga koleshi ni be koshi la namara te javante amanda nga ango alakra ke tugo ako wa mamu no mesel ngo fede ako chedo nye gafo la nya do bulumna de yayi ngamunu nana ulkal halala ako nye bulumna bi be ba foka ko wonna fulo nyama me mo ka dine chobulu kada ngamunu nana hala nyumandula la rabutula na fulo febe ke onu dorano e kaba ako nga segasgeli ya doka fo bulumna de nga ninya kabi mo ka limana che kada ka bulumna o dono minye o tanyu manye yamana ngono ayin bo to jiro Allahu akbar ako bi jofe mo be de fle nabra ko wa alwami ra ko karo wa futame gurumandi mo ko anga e ka ra bulumna ko na fulo mama ka po ako mo ka limana che wakto jiro ko chena ki bi jofe ala be aramade minani kono ngania de inama amalu bi niyati neba kan mambo kera alera almami tenni nabi wakil tabshir sage ale fana tara hilmi shafi fana tara asro amnu nye dimise bien kenenu yeru fana keraw nye sa abdul rashid bey abdurrahman mi wa canada ale bey wonen ngara to fe fenyana betara je ko an ko aniye halbi dina barako nyuma ala kanu an islam bele gele
Ayo bismillah ni telepon bi. Apa dia bi. Telepon ko. Mais ni fakira na fika siganya ngali ga. D'accord. Voilà. Le tat. Hein? Kulubali salam alaikum. Bismillah. Tafsir jalan. Alhamdulillah. Alhamdulillah, ala ka faamu ya ko ɲuman d'a ma. Niam, niam. Di mɛ ala k'o d'a ma. Niam. Kɛrɛnkɛrɛnya na a kumana haniya kan bi kosɛbɛ. Aha. Mariyama ka dɔnkilida tara k'a kɛ cɛ dɔnkilida ye. Aha. Donc a bi kuma ala fɛnw de kan minnu bɛ se ka yirijalan yɛlɛma ka kɛ yirikɛnɛ ye. O kɔrɔ ye mun ye misaliyala jija alimami ka kɔnɔ kɔrɔla kɔnɔ mɔna a ma se k'a jigin. Fɔ dɔw y'a fɔ k'a ye dalayiri kalan fɔ ka dalayiri y'a kɛlɛ f'a si fara kan i n'a fɔ muso. Ka taa sɔrɔ kɛnɛ ka jalaki si fa tɛ ko haniya si fa tɛ. Ka si ma fɔ kɛnɛ ko haniya si fa tɛ. Bata a bɛna jama min ta k'u lahinɛ k'u ko haniya si fa don a bɛna o si ne don jama da. Allahu akbar. Alifa Siriki de taara jigin. Haniya a dɛmɛ ka den jigin. O kɔrɔ ye Alifa Siriki de y'a ka kalan minɛ ka nɔrɔ d'a ma. O mana tɛmɛ ka fɔ Isa yɛrɛ fana ye nin kuma in fɔ Yahudiya karamɔgɔkɛ ye a bɛ Tawurata kɔnɔ. A bɛ Injila kɔnɔ Isa ka kitabu kɔnɔ n'o ye Nouveau Testament ye. Tuma min na Nikodɛmu nana baro k'a fɛ o t'a to i yɛrɛ b'a yɔrɔ dɔn Nikodɛmu nana baro k'a fɛ. A y'a jira ko adamaden i tɛ se ka yɛlɛ i talama ka taa sankolo la tant que ni i ma wolo ka bɔ i yɛrɛ la. I yɛrɛ de bɛ kɔngɔ ta i yɛrɛ ye ka wolo. A bɛ Bible kɔnɔ ye. Nka ni kuma kun taara siɲɛ la komi waati banna. Inshallah. N tɛ a kun ka di n ye n ka kuma Zakariya ni Mariyama a ye Mariyama ye yiriden min b'a bolo a ti sɔrɔ waati kɔnɔ fiyewu. Inshallah. Ruhaniya kɔnɔna kumaba de bɛ a kɔnɔ o yɔrɔ la yen. Ayiwa. Nka n bɛ kuma da yan waati bɛɛ bi. Ala sɔnna jama ka ca. I bɛɛ lajɛlen fo. Salamu alaikum. Waalaikum salam. Kulubali ani baraji. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Waalaikum salam. Siribe. Alhamdulillah. Nɛgɛ Tarawele lo ka bɔ Kita. Tarawele. Bismillah. Kita ɲininkali dɔ ye ko ni mɔgɔ min bɛ fɛɛrɛ la sisan. O la kiliyan dɔw nana ka sɔrɔ e ka sali ji ta i b'a fɛ ka na sali kɛ ka taa feere bila ka taa o la yala o ye baasi ye a ka da kan ni i ma bila i bɛna miiri kiliyanw na u kana mɛn k'i kɔnɔ kan yala ko baasi bɔ la. Ayiwa inshallah. Jazakumullah. A dɔn k'a fɔ o suguya o bɛ adamaden ni a ka faamuya ni a ka lahala cɛ ne y'a dɔn k'a fɔ e ye seli ta joona i bɛna seli nka maa dɔ nana waati tɔ bɛ yen yanni k'o jɔlen to k'i bɛ taa seli teliya ka na o nɔfɛ la o tigɛ i bɛ ale ka feere kɛ ka sɔrɔ ka a tɔ ye bitigi datugu ka taa i ka seli kɛ hakili sigilen nka ka o sigilen to k'i bɛ seli sɔɔni i b'i kɔ fila la a kana taa o tɛ seli kɛtɔ ye i bɛ feere kama ka sɔrɔ a t'i ka seli kɛ assalamu alaikum. Nɛgɛjuru a labilalen bɛ 20 92 39 dɔ bɛ nɛgɛjuru la. Salamu alaikum. Alhamdulillah ka wele ka bɔ min? I b'i kan kɔrɔta. Nɛgɛjuru ma sira sɔrɔ dɛ. Dɔ ta tiɲɛ. Docteur Jamele an ka foli ba ye nin waati in na fɔ dɔgɔnɔ jamana na. Bangas. An bɛ Bangasi bɛɛ lajɛlen fo. Bangasi ale bɛ to ka wele kɛ. Salamu alaikum. Musa Jara bismillah. Koni. Alhamdulillah bismillah. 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 Bina fɔ retour t'i bolo tɛmɛ i ka kuma fɛ.
aha bismillah bismillah an lobi lay kap ma fokata an lobala retour table ki kap ma ke aywa ni maa min donna an bɛ docteur ta salamu alaikum alhamdulillah aywa masha Allah aha docteur ke Umar mana de madi konnana wala jazakumullah anu baraji docteur bismillah wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillah alhamdulillah inshallah kunu sɛbɛnni kɔnɔna na a bɛ ka kuma nazila musa ka tɔgɔma ni alu ka tagama kan a kɛra bolo ko kura yɛrɛ koyi allahu akbar an ye faamuya o yɔrɔ sɔrɔ mun ti fisiki quoi allahu akbar an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ yara bi ala k'a mɛn an kɔrɔ mi ala ka kɛnɛya sabati mi k'an dugawu k'a ye k'an yɛrɛ ka dugawu caman ma an kɔni bi yan baasi foyi t'an na bi an b'ala tanu ni ala sɔnna ma tulo b'a la nga do baye kɛrɛnkɛrɛn inshallah kabi jenya bɛɛ inshallah damle jazakumullah kami banga ka bɛɛ fo ana lamini bɛɛ ala ka kisiw kɛ nin tun ye docteur an ka foli b'a ye fɔ banga si salamu alaikum ka wele ka bɔ min namba so bismillah fadal masha Allah alhamdulillah inshallah alhamdulillah bala inshallah amin amin anu baraji inshallah jazakumullah dawud boy assalamu alaikum وعليكم السلام ورحمة الله. بسم الله تفضل. داود بايو فانا. نعم بسم الله تفضل الشيخ. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. ايوه. هذا ما كان ولا ما يكون. اها. وهذا الحركات. وهذا السكنات. ان شاء الله. الحمد لله ثم الحمد لله. الله اكبر. حمدا يليق بذاته العلي. ان شاء الله. انت سري انت هادي انت سر انت هادي. ان شاء الله. انا في البيت تفسير وزن الشوق كبار تجري. الحمد لله. تعذر لك التجاه في البيت. ان شاء الله. ركبتك نتو. امين امين امين. براني انا قلت والحمد لله الحمد لله. ان شاء الله. بفلي كفانا كبتولا بفلي كل لو تغلق. الحمد لله. شكرني على موسى جرا ما سرت تقصر ما فهم. الله اكبر. أقول بمسانقو تغلق مسانقو. الو جرا. مر جرا أنا بقول مر جرا أنا بقول بيه شكرني على والله كلوبالا. أنا بقول بمودي. ان شاء الله كلوبالا. أنا بقول أنا مشاري أنا بقول أنا فانا ما بقول بدري خاص أنا بقول جرا. ان شاء الله سيرو تراوري. بكت كما أنا بقول بدري خاص أنا كتير بدري مسا بارم بام. آمين. جبار بارم ما ينفع. ان شاء الله. ان شاء الله. آمين. نطلب إن شاء الله. بامر نطلب على شنو؟ مية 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 مية. جزاكم الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام بغيو جزاكم الله. واتي كوني ها أبغاتا. مية نجوري على بلالمة 20 92 39 راديو رابو FM 102.8. السلام عليكم. أولي كبامي. بسم الله. تراوري. الحمد لله. إن شاء الله. الله أكبر. إن شاء الله.
Allahu akbar. Inshallah. Amin, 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 amin. Amin, amin. Amin, amin, amin. Amin, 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 amin. Amin. Salim. Traoré. Inshallah. Inshallah. Wa alaikum salam. Jazakumullah. Traoré. Wati koni abaka sunya 20 92 39. Wa alaikum salam. Mama Soni. Bismillah, fadal. Alhamdulillah. Globala. Inshallah. Aywa. Aha. Allahu akbar. Inshallah. Alhamdulillah, ambe sikaso bela jenen fo minye samu jara bazumana jara amo kewdu sikaso vili kono ni watina. Wa alaikum Abo salam. zanyena. Udaben ga jula. Zaina. Wa alaikum salam. Bismillah. Wa alaikum salam. Globala. Ika puma fokata. Bismillah. Ni mami dona dora msi ga puma la se. Ya isa. Alhamdulillah, bismillah. Aha. Alhamdulillah. Anyana. Ajaranya. Globala inshallah. Assalamualaikum. Aha. Allahu akbar. Allahu akbar. Jazakumullah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Boli jaranye. Jazakumullah. Jadu Ayo jadu. eche. Bolo tsaga datu. Inshallah, jazakumullah. Amin, amin, amin. Albaraji. Mashallah. Jazakumullah. Inshallah. Famuna inshallah, famuna. Famuna. Assalamualaikum. Halo. Jazakumullah. Assalamualaikum. Jazakumullah. Amta mabara famfe. Mayra assalamualaikum. Assalamualaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Abule kabami. Abo Mayra Bismillah. Sa. Samo be. Alhamdulillah. Mamur bela jire. Alhamdulillah. Me bela jire fo. Inshallah. Bata mamuru fo adaga misala be karfa krako. Inshallah. Yo fe woni amadiya mamuru ma bela jire fo. Inshallah. Adaga sewara tune ko nyima ta bela jire ma. Amin. Chasiri wala ka ta mo ko. Amin. Bakla ma ko misala bela jire to kono. Inshallah. Ugi habu to habu se gombo wala da. Aha. Basi mati ka ta kore yama famu ya ko ta ko ta. Inshallah. Uga to bulisi ko mati ya ka to ko. Inshallah. Wa to bulisi ko ko mo ko nyene. Inshallah. Aka fulle. Don jazakumullah damele han baraje. Inshallah. Mashallah damele. Mashallah damele. Kami samra bela jelebo. Aywan yore na sawati sabakro noyara ma ami do ke ya rabbi alaka jamana fi alaka jamana tanga akal fama minuna ya rabbi senono buluno dano alako ke fishi alako ke sre mi jamana ko tira ko Amin. nonga mister bela jelebo president bela jelebo mabru bela jelebo bawa karte kiranga ka fulbe Zorba. gemizat Allahu akbar. to sama ke kani bawari War sama ke jitu mutana ya ba. bele ka simo sare sama ke la kani korokona wa mashallah anga dobe
Desera. Albi ala khaira ka ala ka sutra ala ka labanye. Kalau time sutra se demo ya rabbi ala ka jira ne no bele jela. Hera ba de an jo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wati na abe bela jenen fo mama kun sole me radio boy kamna wati na bali kono ani bali fo ka jamana bunu sole me anna abu bela jenen fo kanangara nyana Burkina Faso itu mara bela jenen anga fuli ko ye ani wakana lamini fo lamini anga fuli ko bela jenen ye mi ye Côte mara senfara anga fuli ko ye wakina lamini Abidjan kono ni wati na anga fuli be abela jenen ye inshallah taala anga chorobaw mamunu klube ankana amu bela jenen ko kana Suleiman Wurufana amba wati na Koniba Traoré ka foli bae Dr Modi Diallo anga foli bae ni furakala bado ba fosbe wati na inshallah taala mi ye dumia anga foli bae ame zanyenani alamini bela jenen ko amo ke on mesra so ni zana kaudo bazumana jara wata se Samu Jarama anu ka famille bela jenen Bintu anga folibu bela jenen ye ni wati na Sikasso kona me Sikasso na lamini bela jenen ko yanye nani alamini bela jenen na mara bela jenen anga foliba obeye ame ganadugu pefo ni wati na no bora isa inshallah taala bishuna 21h30 wati amna nyonzoro kuna foni mungu abo da alame ba kuloka ame anga technicien bela jenen fo MTA mau télévision wara so mau amo pepo ngalo chamankera la inshallah taala ya talfidi mina fora beki hakli to ala kan fampe ka suru mission mina akati rola abadi pramoga amala me ba pe fa ba fo wa akhir dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.